An balimaw, ani ɲankuma. Bi kibaruya b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko commissariat min bɛ Kalabankɔrɔ yen kɔni, polisi minnu bɛ o kɔnɔ, olu ye maajugu naani kɔni minɛ. O maajugu naani ninnu kɔni minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen de. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko ninnu ka baara tun bɛnnen bɛ ko ka bin mɔgɔw kan ni k'u bolofɛn minnu ka minɛw la fo u ka so. Kunnafoni y'a jira k'a fɔ kɔni ko nin maa kɔfɔlen ninnu, k'u tun y'u ka ko kɔni juguya kosɛbɛ nin kalo in daminɛ na, min ye commune 4, commune 5 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ko u tun bɛ tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ, ka d'a kan k'u tun bɛ taa don mɔgɔw kan f'u ka so k'a sɔrɔ u bɛ sunɔgɔ la, ni ka marifa jɔw la k'u bolofɛnw minɛ, ani fɛnɛ ko muso minnu bɛ yen, ko kuma dɔ la u bɛ bin u kan fɛnɛ. Kunnafoni minnu sera an ma nin ko in na, olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko Kalabankɔrɔ commissariat kɔni, k'u sera ka bolo da ninnu kan cogoya min na, ko de ko waati min na u ka ko walew kɔni tun cayalen bɛ, k'u tun sera ka mɔgɔ kelen minɛ u la. O mɔgɔ kelen de kɔni kɔfɛ, o kelen ka ɲininka kosɛbɛ, o de y'a to mɔgɔ tɔ ninnu kɔni tɛgɛ dara olu fana kan. Tɛgɛ dara olu kan k'a sɔrɔ kɔni ko min ye wari miliyɔn 3 ani moto ani min ye sanu yɛrɛ ye, ko olu ani marifa caman, k'o tun bɛ nin maa kɔfɔlen ninnu bolo. An bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, nin bɛɛ minɛna ka taa commissariat la. Wa min ye nin maa kɔfɔlenw ye ani mɔgɔ minnu tun b'u dɛmɛ ka se ka ninnu fɛn ninnu bɛɛ latunu, ko olu kɔni bɛɛ minɛnen don, u bɛ kiiri ka bolo kan. O tɛmɛnen ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na, nin waati in na, vidéo dɔw bɛ, ja dɔw kɔni bɔra min b'a yira k'a fɔ kɔni ko farafin dɔw bɛ Libi ni olu bɛ ka feere ka kɛ jɔn ye nin dugu in na. O kɔni kɔfɛ, i n'a fɔ a b'a kalama cogoya min na, maa caman kɔni bɔra ka kuma k'a fɔ kɔni ko nin ko in kɔni ko tɛ bɛn, ko an bɛ don min na ko sisan, ko hali bi ko farafin kɔni bɛ ka kɛ jɔnya la arabuw fɛ yen, ko kɔni ko tɛ bɛn cogoya si la. O de hukumu kɔnɔna na kɔni, maliyɛn jɛkulu dɔw kɔni ye wulikajɔ dɔw daminɛ min bɛ kɛ bi ani tile nataw la, ko kɔni bɛ ko bɛɛ kɛ walasa Libi ambassade la ka u ka nisɔngoya yira ko nin wale jugu ninnu kɔni, k'olu bɛ se ka ban cogoya min na. Hakilina jiginna, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye Mali ɲɛmaaw yɛrɛ ye, u ye an ka lasigiden min bɛ Libi ni k'o wele ka na an ka jamana kɔnɔ ka se k'u ka nisɔngoya yira. Wa min ye Libi yɛrɛ ka lasigiden min b'an ka jamana kɔnɔ, an ka jamana ɲɛmaaw ye o fana wele ka ni ka kangaridaw ye cogo min na kɔni, ko min bɛ ka kɛ Libi, a ko ninnu kɔni, k'o bɛ se ka dabila cogoya min na. An balima, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. An ni ce aw ka kulomajɔ la.